Andoni Youssou Traoré mantoro cité ko ni bismillah somo bedi bashite somona simon ga kene sorotala ka kone bismillah kwa damele bismillah o ma ki yera fuki wali mando gashitila bi baraw tablo o ye Ousmane Togo ale be réalisation na sira kamara ani sira kole ni sira jeli atore na mélanger ndaw tellement ya en jabugo aywa o ma sira kamara ka fuka wali mando mi Boubacar Jara Bad ale be difula jamando go kefa ka ngolo shaite di man so mena amate di ade Venza fana bolo ben kawla Venza ame Venza mvo a fo sangare kwa ka tendo ne reta ka te fe edimina indafe alla ne barada fale indafe temani kuma yi gade awake keta bismillah ale be ka awaka do reception na ka foli la se Mamadou Ndawma awo le directeur Zakaru Fomba ka foka walimando ko Segu Chebolo olu be Segu musobolo ka Segu Chebolo bismillah o ka representant min be Mogoya kana tar ku yelema ayi wa ne min me almambada géographie la ni baji bi boli a fo ko rifu gauche ni rifu droite ko roy baji bi ta fami ve kini mulo ane numa mulo awo o ni sera Segu comme baji bi boli ka ta kora va fe o pona ban numa ya va olu de bo ka o Segu musobolo yi ba kini ava an bo ka on Segu Chebolo yi e ko tugori ka damana dugu kuna ye famu de ngi nyini nga kata da sise koro kata bla sebugu kata bla sokofina ay wa ngi nyini nga kata pelenga na uve kata se sako ibugu ma o kata bla fo ngoyuna olu bela jile be Segu Chebolo de ka foma nu olu ba muso bloka wa amba foma ko bako kaw e ko tugodi ma pour que ga Segu la soro fune kulunta kona maja directeur kwa ka zoro ya studio kono ya injagele ale o injagele la misi iya fo di da chamanje misi jo da so aga tle e konega fli bajila alaga nguna ja amina alaga sawanyana ami man torositi yere la ko torotera Youssou marhabani mi yere fo ki wala mando wati asebe ko bolimbe gafedu abombe ka chaya on dunga baraye ni nga taka bayle ma bamangala aywa le mano be se ka famu tugomi Youssou na manye ko azigira ka le mano fo minu manga barata ka mono bo ambara kenywa radio andi nyine uko mali fa befe am MC Jara fo ya fo radio genye kala ikado aywa fana ko fe ane radio fefe mi amono bambu befo Youssou sebe bombe ka cha ere korola fambe opona murange bi folo menewa amene nyadi ma ye ya maria di ma murange o ma murange ni yadia ma mene Youssou nywana ye kuma dono kote ko be ko chamangu mala ami sebenda sebe mi nanga mako mali flashi ame bina ko mina bi o ye mali aka kurangoyi ko femi ye kurandige e ko soni antna nyina bela jile ko de ka sababu yake femi ye ministre la ministre Traoré ale ka wuli ka jo anaka haglija o mingon mbato mali do museka lafiya tugomna ikado kurangola Youssou Traoré ni yala je alamsa temene femi ye ministre la ministre Traoré ka fara energy ama nyema ka nobi Umar Jara ko fo wula ninga se sera ko energy la ta kun kun de dore mingoni groupe bilibili banani o de bismillah mingoni na ke sababu ye ka kurango ere kan no ya bado ala ko sebe sabu ka da ka ministre la ministre Traoré ka ban nana ikado ministre ina akoni ya nyini de femi ngoni nyi aywa malide unyu bisega lafiya kurango la tugomna ni dungo malide ngal lafiya ni ma fere kulugolo musigi senga aw ni ma mina nyini ka di barakelaw ma ako abigele akosebe ministre nado ani biche abeko baraw di waliya doni adafe ni yalla je sigi dala mo sigi me kam ngono ko kunye ninye ministre la ministre Traoré ado kama nyafo ani Umar Jara aywa energy du Mali ama nyema fe mi ngoni groupe belebele banane wo bismillah groupe belebele ba seginde kankana akun lewdu di nane nana kaba abana wo bismillah sira ko iga do migitana fe mi energy adaga ro belebele ba o membe akoni yalla je num na ke sababu ye Youssou itlo nyigele jo ko sebe fe mi nye courant a hage 100 kW ademno yara kadi ama abana 100 kW mi flani nye obuna ke sababu ye ikaru ninga nuka bado ko la yado ani kodware andulu kala siri menyona kurangola olu banse ko deme o ngani mammi do dima oni gele o ere soro abike barai wasa anyu ka se ga ngayere ma horonya soro ikaru kurangola nimna ke sababu ko ndo ya kosebe o ani mamnu ndulu kala siri menyona ni utanya na bora o fana be na do fara ko ga no fana manyana bo ayo afemi ngoni angayere ma horonya obe ambulo
fɛn min ye o baaraw ye Kolowari tun bɛ kuran di an ma nka waati tɛmɛnw na gɛlɛyamisɛnnin ye olu fana sɔrɔ ayi o yɔrɔ kɔni o digira na kosɛbɛ funtɛni waati la o kumana an yɛrɛw ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ an k'an yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ɔ ni dɔwɛrɛ nana fara kan ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ o bɛɛ lajɛlen fana o b'a ko ja ka taa fɛ ni dun y'a lajɛ ko nin bɛna fisaya kosɛbɛ nin bɛna kɛ jigiyabaden i ka dɔn malidenw ma nin bɛna fɛn min ye énergie directeur fana k'a sɛbɛkɔrɔ lafiya a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ sabu ka d'a kan ni minɛn ɲuman bɛ baarakɛlaw bolo ɔ ni ɲɛmaa ɲuman kɔni bɛ kɔmɔw diyagoya don olu k'u jɔ o kɔfɛ o fana n'i y'a lajɛ fɛn min kɔni ye nin groupe belebeleba 4 ye a bisimilala nin ye machine belebelebaw ye minnu kɔni bɛ kuran cari ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye ministre ye Lamini Seydou Tarawele a kɔni y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ fɛn min Furanjɛla fanga maa ɲɛmaw olu hamina ko tɛ dɔwɛrɛ ye sigidalamaw bɛ se ka lafiya cogo min jango kuranko ta fa fɛ a ko nin groupe ba 4 min filɛ nin ye a tɛ dan nin ma dɛ segin de don i k'a dɔn dɔgɔkun nataw la a tɔ bɛɛ lajɛlen o kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan min kɔni b'a to maanifinw olu bɛ se ka lafiya o fana ko groupe ninnu k'u nana u na waati la sigi kɛ kun bɛ ka nin kɔnɔ sabu mɔgɔw sɛbɛkɔrɔ sɛgɛnna jango ni funtɛni m'a don a ko a tɛna mɛn bilen baaraba n'i fana y'a daminɛ a nɔ bɛ ye i ka dɔn ni waati tɛmɛna o fana ko san nataw kɔnɔna ani kalo nataw la fɛn min kɔni ye kuranko ye nɔgɔyaba o bɛna don a la an fɛ yan kosɛbɛ sabu funtɛni m'a bɔ ka ban a kuranko a bɛ juguya fɛn min ye ministre ye Lamini Seydou Tarawele i ka yɛrɛ ka wuli ka taa nin kɛnɛ in kan k'a jara maa caman ye kosɛbɛ fɛn min nin groupe belebeleba 4 ye k'a bɛna kɛ sababu ye ka maaw sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ kosɛbɛ ka maaw sɛbɛkɔrɔ lafiya jango sigidalamaw san kilowati o y'an ka taa ye koyi o y'an ka taa yɛrɛ san kilowati min kɛra yɛrɛ an tɛna dɔ bɔ interconnexion na n ko kabako don ayi min ka gɛlɛ hali n'an bɛ to interconnexion na i yɛrɛ k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ni balan donna o la don min i tɛna lafiya ni balan ma don a la yɛrɛ dɔ tɛna fara dɔ kan o fana Yusu kuma laban na fɛn kɔni ministre ye a fana ye laɲini kɛ k'a jira énergie maa ɲɛmaaw la ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ minɛn minnu filɛ nin ye a ka se ka minɛ ka ɲɛ wa n'i fana ye ko in lajɛ a ministre hakili ka di a tala ka mun kɛ fɛn min ye ni groupe belebeleba ninnu ye soba minnu b'u dilan diɲɛ kɔnɔ n'o ye constructeurs ye ka tila ka Mali énergie baarakɛlaw ta ka taa formation kɛ fɔ maison yɛrɛ la ka machine ninnu minɛ cogo dɔn u bɛ formation na dɔw tilala ka ban o bana n'i ye nin ko in lajɛ sabu n'i m'o fana kɛ ale bɛ yɛrɛma hɔrɔnya tɛ sɔrɔ o ayi o tɛ sɔrɔ dɛ hali n'a minɛn tiɲɛna jɔnni b'a dilan f'i ka taa maa wɛrɛw de ta ko de bɛ yen o baara minnu fana bɛ sen na o bɛna kɛ sababu ye an ko ma ko maintenance ka se k'o baaraw bɛɛ lajɛlen fana ayiwa ni k'o don bɛrɛ la a ko nin groupe ba 4 min nanen filɛ nin ye sira kɔrɔ ayiwa énergie la k'a bɛna kɛ sababu ye ka mɔgɔw sɛbɛkɔrɔ lafiya groupe ba 8 de don 4 nana ko duwaku nataw la a tɔ 4 o bɛna fara a kan o kumana fɛn min kɔni ye san wɛrɛ ye ayiwa funtɛni ko bɛɛ lajɛlen lafiyara sabu bɛɛ bɛna kuran nɔgɔma sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ Yusu nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ Mali flash la a ɲana nka u ka kuratɔgɔ fana lajɛ ka bere d'a kun dɔɔni a ko ten u k'a bɛna o fana n'a ye yamara di orange fana ma o bɛ ka kuran dilan awɔ Amadu Jaje Sangare ale fana kɛn bɛ ka min kɛ ɲama min bɛ cɛ dɛ k'o ɲama k'u bɛ taa yɔrɔ dɔ jɔ k'o kɛ usine ye Sanakɔrɔba tɛ de ɲama bɛ kuran di an ma ko ministre y'o ko de yuguba Ba Lamini wa ayiwa k'an kunna diya bisimila an b'a fɔ Ba Lamini ye k'a Tarawele bisimila Antoine an bɛ sɛbɛn da Nouvelle Horizon ale kumanen don ministre Choguel Kokala Mayiga a seginnen ka bɔ a ka min ye o ni o jabala la a taara ka taa i k'a dɔn a ka patron n'o ye Asimu Goyita ye o y'a bisimila a yɛlɛnna fo Koloba min ye a ka dɔn Choguel Kokala Mayiga ale bɔlen kɔ New York Dr Choguel Kokala Mayiga k'a taara a k'a dɔn a bɔlen aéroport la a y'i ɲɛsin yɔrɔ jumɛn o ye a ka patron fɛ yen n'o ye Asimu Goyita ye a bɛ kɛ ten o a bɛ kɛ ten de o Sori Ibrahim Diallo Burankɛ Yusu an ka sɛbɛn kalan sa kana sɔrɔ ko kuma fɔ ye sɔgɔmada in na n bɛ sori fura f'i ye n'an tilala n b'a f'i ye n de sa de an ka taa Sori Ibrahim Diallo ale Burankɛ bisimila min ye a b'an hakili jigin min na i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o bɛɛ lajɛlen min Ibrahim Boubacar Keita ale taara ka taa Chinois jamana kan min ye kɔni ye wariko dɔ batiri u ni ɲɔgɔn cɛ min ye a k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita ale seginnen ka b'o la a nalen faaba kɔnɔ yan ko y'a kunbɛn ni dunu ni tɛgɛrɛ u ma tɛmɛ ka bɔ yen Amadu Tumani Ture waati min na a k'a dɔn min ye fanga parona la n'a taara taa kojugu la Sénégalais
min ye Amadu Tumani Ture sa damadɔ tɛmɛnen kɔ a seginnen ka na ban Maliba kan u y'o fana kunbɛn ni tɛgɛ donu ni tɛgɛrɛ min ye Choguel Kokala Mayiga ale talen I ka dɔ kumaba fɔ awa min ye o ni Jabala la New York to ninga kuma fɔ o min kɛra sa min ye awa ka dɔ Choguel Kokala Mayiga ale seginnen kɔ a taara ka taa awa ka dɔ min ye a ka patɔrɔn fɛ yen o ti dɔwɛrɛ o ye Asimu Koyita ye Choguel Kokala Mayiga k'a ye kuma min fɔ ye a k'a dɔ a y'a jira k'a fɔ an kɔni Faransi bɛ k'i banna ka waati min na an bɛ sanfɛ min ye an jigicogo bɛ k'an kamana gan o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye a kumana MINUSMA o ka taabolo kan n'o bɛ se ka yɛlɛma aw k'a dɔn ka kɛ aw min ye kɛlɛkɛla ye ko n'o tɛ ko tancogo la min ye don o don maaw kɔni bɛ sa don o don maaw bɛ fa dɔw kɔni bɛ a bɛ maa miliyɔn caman bɔ olu yɛrɛ fana kɛ n bɛ ka dugu bila. Anon a y'o kuma min fɔ min ye aw k'a dɔn ani jamana politiko ko ɲɛ min ye aw k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga a y'o kuma min fɔ k'a dɔn a nana ka na min bɔra la yen nɔ a tɔ ma k'aw ɲɛna dɛ an kɔni a kumatɔ ye min bɔra la yen a nana ka n'o ɲɛfɔ Asimu Koyita ɲɛna. K'a tɛ bɛɛ fana tɛ fɔ maaw ye koyi fanga yɛrɛ y'o ye o. A banna yɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a bɔlen kɔ New York k'a y'i kunda Faransi kan a nalen kɔ sa min ye jagoya ani jamana ɲɛmaa ka ɲɔgɔn ye min ye aw k'a dɔn k'u ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na ka kuma aw k'a dɔn fɛn minnu bɛ yen ani fɛn minnu kan ka kɛ min ye aw k'a dɔn aw min ye maa tɛ tuba yogoyogo ni min sen kɔlɔsi min ye Choguel Kokala Mayiga a ye kumaba min fɔ min ye fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ walasa aw k'a dɔn kuma gangan kana segin a ma ani Asimu Koyita ɲɛna a n'o bɛɛ lajɛlen ta ɲɔgɔn fɛ o tuma Choguel k'a ka New York ta aw k'a dɔn aw min ye malidenw ye u y'a bisimila ni dunu ni tɛgɛrɛ nin sɛbɛn min ye Mahamani Ture n'ale ka fasiri ye an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ. Mahamani Ture an b'a fo Nouvelle Horizon baarakɛla bɛɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo Youssou Traoré dugumɛnɛ ka dɔgɔ a bara ta ka fari an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an ka ma ko l'indicateur du renouveau bɔko 3,402 ye nin ye an bɛ bi alamisa bɔli la septembre kalo tile 32,21 Mali ani Banque mondiale ni ɲɔgɔn cɛ n'i ko Banque mondiale o kɔni ye wari bondoba ye fɛn min ye Mali ni Banque mondiale ni ɲɔgɔn cɛ ko sira min bɛ yen ko a siraw ka kɛnɛ ko siraw bɛ geje fɛn min ye Banque mondiale ka ciden min bɛ yen n'o ye ɲɛmaa an ka ye vice président n'ale sigimɛ farafina tile biyafa a n'a camancɛ bolo olu ka ko ɲɛnabɔli ma ayiwa an ka ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna o y'a bisimila n'i y'a lajɛ ministre Aluseni Sanu fɛn min kɔni ye alamisa tɛmɛnen ye n'o bɛ kalo tile 23 ko fɔ a ye Banque mondiale ayiwa olu ka nin ɲɛmaa danga ye ni k'a bisimila n y'a f'i ye ale de bi a ka farafina tile biyafa n'a camancɛ bolo k'olu ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ i ka dɔn wariko ta fan fɛ maa min n'a nana fasoba Maliba kɔnɔ ministre y'a bisimila o kɔni kɛra i ka dɔn bisimilali cogo ɲuman ye a yɛrɛ tɔ de ye ko Usumani Jagana ayiwa tile 3 taama a n'an m'o kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan fɛn min ɲɔgɔn ye Mali yɛrɛ sɔrɔ ko bɛ danga min na ani gɛlɛya min bɛ an kan ja an ko coronavirus ko gɛlɛya min n'o ye sɔrɔ o buruja kosɛbɛ ayiwa kuma kɛra o kan fɛn min ye Banque mondiale fana ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin Mali ma kuma kɛra o kan a jirala k'a fɔ gɛlɛya misɛnnin dɔw tun bɛ waatiw la nka nin waati in kɔnɔna ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ka wulikajɔ ye ka kɛ ni ministre fana ka cɛsiri ye jamana ɲɛmɔgɔ ka yamaruya kɔnɔ fɛn min kɔni gɛlɛya misɛnnin bɛɛ lajɛlen jɔ sera ka bɔ yen o kumana gɛrɛndɛnni min tun bɛ an ka Banque mondiale bɛ ka tɛmɛ n'a ka baara ye k'an dɛmɛ i k'a dɔn musakako ta fan fɛ fɛn min ye ministre ye Aluseni Sanu a ye foli kɛ ka ɲɛsin vice président in ma n'a bɛ Banque mondiale ɲɛmaa danga in ko fɔ min ɲɛsin bɛ farafina tile biyafa a n'a camancɛ bolo olu ka ko ɲɛnabɔli ma fɛn min ye ayiwa ɲɛmaa yɛrɛ min to a fɔ n'o bi i ka dɔn monsieur Usumani Jagana ko fɔ a ko k'ale yɛrɛ ka na ka nin ɲɛda Mali kan ka n'a lajɛ Banque mondiale ka baara bɛ hakɛ min na ka n'a lajɛ Mali maa ɲɛmɔgɔ fana ka baara bɛ hakɛ min na a y'a jira k'a fɔ k'a jigi fara a ye min ye a ɲɛ la k'o y'a sɛbɛkɔrɔ jigi fa kosɛbɛ wa a y'a jira k'a fɔ a na fɛn bɛɛ lajɛlen fana kɛ fɛn min ye Mali ye k'a senkɔrɔma don k'a dɛmɛ an bɛ se ka lafiya cogo min na i ka dɔn musakakow la fɛn min ye Mali maa ɲɛmɔgɔ fana ye olu fana a ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma ministre fana a kumana Aluseni Sanu y'a jira k'a fɔ Mali maa ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ u ye layidu ta u ni i ka dɔn diɲɛ tɔnbaw ni ɲɔgɔn cɛ ka layidu bɛɛ lajɛlen bɔ a sira fɛ kelen kelen fɛn min ye ministre fana ye a ye weleda fana kɛ Banque mondiale ye u k'an dɛmɛ u kana an don an kelen na sabu ka d'a ka gɛlɛyaba bɛ an kan Banque mondiale mɔgɔw fana ye jaabi kɛ k'a jira k'a fɔ u tɛn'u bolo bɔ Mali bolo fiyewu u na Mali dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen kɔni na fɛn min kɔni b'a to an ka sɔrɔ a bɛ se ka yuguba cogo min na sigidala maa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min
fɛn min ye kuma ye a tila ka mɔnɔbɔ ayiwa ka taa premier ministre fɛ Choguel Kokala Mayiga n'o fana ye ɲɔgɔn ye ka tila ka mɔnɔbɔ fɛn min kɔni ye farajɛla fanga maa ɲɛmaa n'o ye jamana ɲɛmaa ye ko Colonel Assimi Goïta ani olu fana ye ɲɔgɔn ye fɛn min fana ye cakɛda minnu bɛ an fɛ ni Banque mondiale bɛ dɛmɛ kɛ u la a sera an fɛ yan o awɔ Misabugu kɛ jɔnni Banque mondiale maa ɲɛmaa a maa ɲɛmaa a sera centre de formation de Misabugu o tɛ nin ye kɔda la de ye a bɛ yan de ya o de don cɛ Misabugu fana fɔra la dɛ renouveau bɛ yan centre de formation bɛ yan ko cogo di a ne sa ne Banque mondiale danga bɛ n'anw fɛ yan a banna i k'a dɔn n'i ye nin ko in lajɛ o fana bɛ sara kosɛbɛ ko ma ko projet d'adduction d'eau de Kabala n'o ye Kabala i k'a dɔn Jimbodo min fana n'a walangada an bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jisanuma sɔrɔ ka t'i ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen fana fɛn min ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye an'olu fana u ye ɲɔgɔn ye ka taa bila société civile la ka taa se collectivité territoriale ma ani ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya sabu ka d'a ka jamana fana tɛ taa ninnu kɔ fɛn min ministre Aluseni Sanu ye a jirala k'a fɔ a kɔni y'i kolo gɛlɛya kosɛbɛ sabu a n'a ni bi cɛ a ye wulikajɔ caman kɛ fɛn fɛn balannen kun don Mali ni i ka dɔn Banque mondiale ni ɲɔgɔn cɛ k'a sira bɛɛ lajɛlen fura bi na Banque mondiale ni Mali tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an ka sɔrɔ ko bɛ se ka lafiya cogo min nin ye sɛbɛn ye i k'a dɔn an ye min bɔ l'indicateur du renouveau ni ministre min filɛ nin a politicien tɔ a tɛ politique dɔn olu kɔni ta ye wari jate ni bɔri baara ye BNDA ani bangebaw a ye baara k'olu la ka na kosɛbɛ yarɔ kɔsa in na ko a ye ministre ka logement bɛ yɔrɔ min na a yɔrɔ dɔw bɛ yen a dɔw jɔra kabini 1930 1905 a yɔrɔ dɔw bɛ olu cɛncɛnnen sokɔrɔbaw a rénovation dɔw k'o la yarɔ baarakɛla dɔw bɛ yen yarɔ ale kɔni kabini Ala y'a da k'a fɔ e tɛ baara kɛ ka ɲɛ i b'a kɛ ni ŋanama ni ŋanamu ye a bɛ gɛn dɛ kuma banna o a bɛ gɛn yarɔ a na kɛ ka baarakɛla dɔ gɛn wari baarakɛla yɛrɛ ka kuma man ca so min rénovation bɛnna 25 millions ma ni tubabu so ninnu ni logement ninnu o taara gosi nangaraba kumaw la ko o ye gosi fo 100 millions ministre bɔra n'a prévu bɛɛ k'a da a banna Ala k'an kunna diya Yusu wari yɛrɛ baara ni kuma tɛ ɲɛ o ani kuma tɛ ɲɛ dɛ tɛmɛ ni baara yɛrɛ a banna ani kuma caman tɛ ɲɛ ma Aluseni Sanu an b'a fo ministre an b'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye an ka sɛbɛnda sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ o ye le véridique armée nationale les efforts de renforcement se poursuivent min ye k'a lajɛ hali bi ka ninkura fiyɛ an ka wolomasiri tabaw la min ye an ka armée min ye ministre de la défense et des anciens commandants colonel Sadio Kamara min ye a ye wulikajɔ kɛ état-major général des armées min ye hélicoptère 2 marque minnu bɛ yen n'o ye Russie marque ye a y'o san ka na Mali ka wari la k'a fɔ an ma ɲini maa wɛrɛ fɛ dɛ no politique ye diɲɛ tiɲɛ bisimila Antoine min ye a ka dɔn an ka ministre n'o ye Sadio Kamara ye ni hakili b'a la an ka hélicoptère dɔ bɛ yen o bloquelen don a ka dɔn Faransi ani États-Unis min ye Mali a wale bɛɛ lajɛlen sara nin kun ti dɔwɛrɛ i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la avion minnu don min ye a ka dɔn a bɛ komi dugumasiraw fɛ banbanci ninnu kɔni bɛ to ka minnu don yɔrɔ la ni hélico bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn a min ye ka wolomasiri tabaw ta ni ka t'u co k'a sɔrɔ u ma tɛmɛ dugumasira fɛ o avion min dilanna dɛ min ye l'américain ani ka Faransi ka jɛɲɔgɔn juguya kɔnɔ olu de filɛ ne ka avion ninnu bloqué o bana an bɔra fan wɛrɛ fɛ ka dɔ ɲini sa ko anw bɛ ka denmisɛnninw ka marifa di denmisɛnninw ma enfant soldat ko an b'o k'o kɛ minnu nana ni banbanciya ye olu ɲangi denmisɛnnin b'olu la u ka bɔ hakili ma bisimila Antoine ko anw kɛn bɛ ka denmisɛnninw da min ye i k'a dɔn k'olu ka wolomasiri tabaa ye kabini waati min na nin ko kɛra sa min ye Sadio a tɛ siran wa i k'a dɔn faso kanubanciba don min ye ministre de la défense et des anciens combattants mais a ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ min ye a taara Russie la i k'a dɔn a n'olu y'a battre o kɛra sababu i k'a dɔn min ye hélicoptère ye Russie kɔni y'a feere a ma hélico 2 a ɲɛnama 2 min ye i k'a dɔn nin wari ma bɔ cɛkun a ma bɔ musokun a bɔra Mali de kun kuma ɲɛna ministère de la défense i ka dɔn min ye o ka nafolo min bɛ yen a y'a ta o de la min ye k'a lajɛ i ka dɔn lakana bɛ se ka sabati cogo min na n'o tɛ an sɛgɛnna ten sa an sɛgɛnna nanzara ka nangarabaya la an sɛgɛnna i ka dɔn ka juguya la min ye i ka dɔn a filɛ ni k'i ɲɛsin Russie la ni ka taa ni avion ninnu da ni ka na n'u ye kuma ɲɛna
o kuma a bɛ kɛ sababu ye hali bi ka lakana la sabati baasi tɛ ala k'an kunna diya amina min ye i ka dɔn Umar Traoré ni ale ka fatiri journaliste do an y'a bɔ le verdict kɔnɔ Umar Traoré Umar bile ana fo dande foli mina bileman do an ka ale bi ndege do mi sɛbɛn da sɛbɛn min an ka ma ko l'indicateur et du renouveau an bɛ taa kɛnɛya bina kun kan Yusuf fɛn min ye i ka dɔn kɛnɛya ministre ye madame Jeminatu Sangare a nani bi cɛ olu ka jɔ kɔni bɛ ka sabati i ka dɔn malidenw bɛ se ka lafiya kɛnɛya ko la cogo min dɔgɔtɔrɔw fana olu bɛ se ka lafiya sabu ni minan tɛ dɔgɔtɔrɔ bolo ni bolifɛn t'a bolo a ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ministre a y'o sɛbɛnkɔrɔ de faamu i y'a lajɛ a ma mɛn fɛn min jalisi minan dan ye o taara k'o di point ma ale bi dɔɔni ministre a bɛ ka wulikajɔ kɛ ka minɛnw ɲini k'a di ayiwa dɔgɔtɔrɔ ma min kɔni b'a to u bɛ se ka lafiya jango an ka dɔgɔtɔrɔsobaw la Youssou Traoré n'i y'a lajɛ ayiwa fɛɛrɛ min sigi n bɛ sen kan min b'a to an ka dɔgɔtɔrɔw bɛ se ka lafiya jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ sigilen o waleyali fɛn min kɔni ye madame Jeminatu Sangare a bɛ k'i sen da a nɔfɛ dɔɔni fɛn min ye kunun ko araba ye setamukɔrɔ tile 29 2021 na fɛn min ye mobili dɔw ye olu tile dira i ka dɔn point a ma ɲɛmaa ma i tulo jigila jɔ dɛ mobili kɔnɔntɔn k'o ta k'o di i ka dɔn ayiwa point a ma ɲɛmaa ma ambulance 7 b'a la fɛn min ye i ka dɔn ayiwa minibus yɛrɛ min kelen ma 32 bɛ don a kɔnɔ o fana b'a la an ko ma ko véhicule de liaison n'o de ye ka taa ni ka segin sabati o b'a la a tile ninnu bɛɛ lajɛlen taara ni k'a di i ka dɔn point ma ɲɛmaa ma ministre fɛ fɛn min ye ministre ye madame Jeminatu Sangare i ka dɔn a ye nin mobili ninnu tile di kununko ayiwa point ɲɛmaa ma n'o bɛ professeur Elo Bela Jal ko fɔ fɛn min ye ɲɛmaa yɛrɛ ye n'o ye point ma ɲɛmaa ye a kɔni ye ministre sɛbɛkɔrɔ fɔ k'a tanu kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nana u na kumana bolifɛn ninnu nafa min b'u la ambulance ka taa se minibus ma ka taa se i ka dɔn véhicule de liaison ma ni maa min b'a nafa dɔn a ti fɔ ka ban o dun fana kɛra minɛn caman dilen kɔfɛ jango don a kun tɛmɛnen fɛn min jalisi minɛnw ye o caman de taara k'o di point fana ma banabaatɔ bɛ se ka lafiya cogo min Youssou Traoré fɛn min ye minanko ye a mago tun bɛ nka ministre ka wulikajɔ a n'a ka hakilija o de kɛra sababu ye jamana ɲɛmɔgɔ haminako ye min ye kɛnɛyako la o ka se ka waleya dɔɔni fɛn min ni mobili ninnu ye ayiwa directeur kɔni a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara n'o bi professeur Elo Bela Jal ko fɔ point a ma ɲɛmaa ye o ye ministre yɛrɛ n'o ye madame Jeminatu Sangare ye a ye tile ninnu di ka tila k'a jira k'a fɔ i k'a dɔn ko dɔgɔtɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'u jan dɔɔni minɛn ninnu na jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ wulikajɔba de kɛ ka musakaw bɔ ni k'a ta k'a dɔn minɛnw na o tuma k'a bɛ laɲini min kɛ o ye k'a fɔ ayiwa minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka minɛ cogo ɲɛ min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na ayiwa a y'o kuma min fɔ o kuma fana o jaabi kɛra jaabi ɲuman ye sabu fɛn min ye point ma ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ ale fana wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ani ɲɛjɔ minɛn ninnu na u kan ka don baara minnu dafɛ k'a don a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni dafɛ n'i y'a lajɛ ambulance ko dɛsɛ o tun bɛ waati dɔw la fɛn min ye mobili fana ye véhicule de liaison olu fana dɛsɛ kun bɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye taa ni ka segin ka dɔgɔtɔrɔw sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ u ka baara la k'o bɛna kɛ ko ɲumanba de ye o fana ni mobili ninnu tile fɛn min ye madame Jeminatu Sangare a y'a ta k'a di point a ma ɲɛmaa ma professeur Elo Bela Jal a kɛra kununko a kɔni kɛra nisɔndiyaba ye ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye faranjɛla fanga maa ɲɛmaaw hakilina min bɛ u la maanifinw bɛ se ka lafiya kɛnɛyako la k'a bɛ bila o minɛn kɔnɔ Abdramane Jamatɛnɛ l'indicateur du renouveau indicateur ni y'ale bila ne bɛ segin ka verdict ta tuguni o bɛ ɲɛ o miliyari 100 an dɔn awɔ k'a dɔn k'an b'o tɔnɔ de sɔrɔ dɛ cogo di miliyari 100 awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la terrain de vie de l'État k'a lajɛ awɔ k'a dɔn dépense dɔw bɛ yen jamana ɲɛmɔgɔ ka musaka ka dɔ bɔ o la o dɔ bɔ na min kɛra ni zen an dɔn a kɛra tɔnɔ sɔrɔ da ye yanni ka taa ɲɛ nin kuma so kɔnɔ n delila ka kuma dɔ f'i ye n ko n'i ye président ɲuman sɔrɔ n k'a fɔ n'i ye président ɲuman sɔrɔ jamanadenw bɛ lafiya ni premier ministre ɲuman sɔrɔla président bɛ lafiya ni ministre ɲuman sɔrɔla premier ministre bɛ lafiya ni directeur ɲuman sɔrɔla ministre bɛ lafiya ni directeur adjoint ɲuman sɔrɔla directeur bɛ lafiya ni adjoint ɲuman sɔrɔla n k'a fɔ ni agent ɲuman sɔrɔla adjoint bɛ lafiya bɛɛ dulon bɛ ɲɔgɔn na o ni jamanaden ɲumanw sɔrɔla jamana bɛ lafiya an k'o fana fara a kan kuma banna
Anwan tɛmɛ ni sɛbɛn ye min ye jamana awa ka doni min b'a kun min ye sɔrɔ taasira la ani ka dɔn dépense taasira la min ye k'o doni b'a aw ka dɔn min ye dépense taasira la kɛ o doni b'a bɔ jamana kɔnɔ min ye aw ka dɔn fɛn min bɛ yen ni ministre de l'économie et des finances min ye tiɲɛ yɛrɛ la budget 2021 min ye o bɛ t'i jɔ 100 milliards a n'a kunkan fɛ i ka dɔn o de kɛra sɔrɔmuru sɔrɔ ye k'a sababu kɛ mun ye dɔ bɔra jamana yɛrɛ ka dépense la min ye aw ka dɔn Antoine nafolo min ye mugan fila fɔri o bɛ mugan ba o b'o ban fila fɔri file ma nafa sɛri bɔra cogo cogo n'an bɛ to k'a min a da fɛ a bɛ ban o Antoine min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni miliyari min filɛ nin ko aw ka dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye miliyari 71 min ye tiɲɛ yɛrɛ la o ye aw ka dɔn ko balalen minnu bɛna ani an ka wolomasiri tabaw aw ka dɔn olu ka sira fɛ min ye aw ka dɔn ko o bita o la mi ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen miliyari 5 min ye ekɔli dɔw na jɔ o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen miliyari 5 min bɛ yen min ye CFA wari la ko o bɛ bila ka taa kɛnɛya bolo kan miliyari 4 o ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la farikolo ɲɛnajɛ ani ka dɔn dugu a bɛ se ka sanuya cogo min na min ye aw ka dɔn miliyari 5 a ka dɔn ka taa fara aw ka dɔn a kunkanfɛnni kan min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko n'i y'o fara ɲɔgɔn kan ko bɛɛ lajɛlen bɛ aw miliyari 100 in dafa Antoine min ye aw ka dɔn fasiriba ye a ye Burama Tarawele a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'a tora nin cogo in na min ye gɛlɛya caman bi jamana in da la o jamana o bi bɔ yen min ye tiɲɛ n'i ye jateminɛ kɛ jamana b'a seko kɛ koyi min ye malo aw ka dɔn o subvention bi kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye nɔnɔ ye ka taa se aw ka dɔn da dumunifɛnw ma ani tulu fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma min ye aw ka dɔn nin ko ye ko n'a tora nin cogo la min ye an bɛ tɔnɔ a bɛ sɔrɔ fo k'a ka tɔnɔbɔrɔ sɔrɔ ye k'a sababu kɛ mun ye aw ka dɔn jamana dépense ni aw ka dɔn gouvernement ka taa fara président kan ani ka dɔn aw min ye jamana ka cimisɛnnin mana cɛya avion ta kuma o kuma min ye président bɛ avion kɔnɔ a sen de jigin fiyewu hala ka samara jukɔrɔla la min f'i ɲɛna n ye min fɔ n ka kuma in na sa ɲɛmaa ko de don a banna min yɛrɛ bɛ sanfɛ n'o ye Colonel Asimi Goyita ye a ko wari min bila mɛ n ka bolo kan sariya y'a di yan n'a ka kan n'a jara n b'a dun n'a jara n bɛ Antoine wele ka dɔ d'a ma a ko n diɲɛna nin kɔ fitinin min bɛ yan o bɛ ne bɔ a banna ni ɲɛmaaba y'o fɔ ko maa tɔ ta tɛ tɛmɛ an ka taa ye a banna koyi Antoine min ye aw ka dɔn nin min kɛ sababu ye min ye ka gɛlɛya caman bi jamana in kɔnɔ ani taabolo jugu caman bi jamana in kɔnɔ nin bi kɛ sababu ye ni ka dankari o la o kuma tiɲɛ yɛrɛ la k'an k'a lajɛ hali bi min ye aw ka dɔn an ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in a bɛ se ka kisi cogo min ani bɛɛ ka gɛrɛndɛnni yɛrɛ kan a banna n'o kɛra an tɛ kamana gan baasi tɛ ala k'an kunna diya nin sɛbɛn in an nin bɔ aw ka dɔn verdict kɔnɔ ayiwa le verdict an n'u fo dan tɛ foli min na an n'a lajɛ nɛgɛ kɛrɛfɛtigilamɔgɔw fɛ fɛn min ye Usumani Togo ye ka se Vincent ma ani sera an ka munumunu ayiwa sugu la dɔɔni ayiwa ka fɛn min ye daraka ye n'an y'o don pharmacie Kura Verte la an n'a lajɛ k'an munumunu dugu kɔnɔ ni maa min gɛrɛsɛgɛ donna foli la an jɔ ka foli kɛ la ni gɛrɛsɛgɛ ma y'o la an bɛ taa an ka dugu kɔnɔ taa ne bɛ taa groupe commerce la o garisɛgɛ donna ne ka foli la mais o y'a sɔrɔ n bɔra Kura Verte la basi tɛ ne bɛ n ka ciw kɛ fɔlɔ n'an garisɛgɛ donna ɲɔgɔn na an na ɲɔgɔn ye a banna an ka taa sugu la ka na n bɛ tila ka taa immeuble kɛmɛso la o bɛ ɲɛ sori fɛ yen ala k'an kunna diya amin Antoine bisimila Yusu an bɔra Jɔyɔrɔ awɔ o ba kɔrɔfɔ b'i bolo ni kɔrɔfɔ bɛ n bolo Yusu an bɔlen kɔ Jɔyɔrɔ la ne bɛ sɛbɛn da an ko ma ko le challenger an bɛ taa jɔ a sɛbɛn ɲɛ 11 na an ka taa Jatula ko gɛlɛya ye maa dɔw sɔrɔ gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ u y'a jira k'a fɔ o ma nin ko ye faamu fɛn min ye garde dɔ ye n'a bɛ finitigila ka ko fɔ k'a kɔni ye wale dɔ kɛ wale min a kɛra maa minnu na k'u ma se ka wale in faamu fiyewu tarata septembre kalo tile 21 2021 fɛn min ye maa dɔ bɛ ko Bakari Jalo dugukolo dɔ b'a bolo a bɛ k'a jɔ dɔɔni a ka maçon a n'a ka ouvrier maa min na u b'a la k'a ka yɔrɔ jɔ k'a ka dugukolo numéro ye numéro
379 ayiwa bar 104 a bɛ jatu la tuma min a ka maçon ayiwa ni o bɛ ka yɔrɔ jɔ a n'a ka ouvrier o fɛn min ye garde dɔ ye garde in kɔni sinna ka nati ka n'a ka maçon ni ayiwa ouvrier jɔlen sɔrɔ ka menotu du tɛgɛ la ka tila ka marifa dasi sanfɛ i ka dɔn ka maaw ɲaami ka don ɲɔgɔn na sommation ayiwa fasirikɛbaa ye mun fɔ a ko fɛn min garde in ye k'a tɔ ye ko Lasinɛ Samake Bakari Jalo ale de ye yɔrɔtigi ye ale kɔni a ye soni jɔ ka soni in goli dɔɔni a bɛ ka dugukolo in jɔ i n'a fɔ fasirikɛbaa b'a fɔ cogo min na a ka dugukolo numéro 379 bar 104 a bɛ i ka dɔn jatu la maa min baaraw a bɛ k'a kɛ dɔɔni a yɛrɛ ye kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ ale ye dugukolo in zan i k'a dɔn Mundaga Tarawele bolo ayiwa sɛbɛn b'a bolo n'o ye attestation de vente ye fɛn min kɔni ye ko lettre d'attribution o fana b'a bolo ka bɔ sous-préfecture la i k'a dɔn Kalabankɔrɔ ka b'a ye dugukolo in sɔrɔ dɔɔni a bɛ k'i sen d'a nɔfɛ waasa a ka chantier a bɛ se k'a laban cogo min na ni ka yɛlɛma a ko ale ka dugukolo sɔrɔ don ni bi cɛ ale kɛlen ka sojo daminɛ o ni bi cɛ maa mana ale ɲininka ale ni maa ma deli ka sɔli kɛ dugukolo in nɔfɛ maa si ma deli ka n'i jɔ ale la fo ka n'a kɛ nin don kama fɛn min septembre kalo tile 21 ye maa min i k'a dɔn ayiwa ale ka maçon ni ouvrier kɔni bɛ yen ko sergent do a bɛ garde nationale la fɛn min Lasinɛ Samake ye k'a sina ka nati ayiwa ani maa dɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ k'u nana chantier la n'o bɛ Bakari Jalo ka chantier ko fɔ ayiwa fɛn jɔ mɛ ka n'a bɛɛ ci ka bɔ yen soni min bɛ yen k'olu fana bɛɛ ci ka bɔ yen fɛn min kɔni ye a ma ɲininkali wɛrɛ kɛ maa minnu kɔni bɛ yen a sina ka menotu kari u tɛgɛ la o yɔrɔnin kelen ayiwa ni ka marifa kɔni kɛ safeti kiriw fɛn min kɔni ye jama ɲaamina marifa kunkan ma na bɔ nin waati ninnu na e y'a dɔn k'a fɔ maa ti jɔ fɛn min kɔni ye kunnafonidila ye maa min sɛbɛnni kɛ n'o ye Dirisa Tarawele ye ale y'a jira k'a fɔ ale wulila ka se Bakari Jalo yɛrɛ ma ni k'a ɲininka ko Bakari Jalo yɛrɛ ko k'ale dabali banna a t'a dɔn a bɛ nin ko bila minɛn min kɔnɔ ayiwa ko fɛn min ye sergent Lasinɛ Samake k'a ye nin kɛ kun min na ale yɛrɛ kɔni t'a dɔn ko hali bi ale b'a la k'i yɛrɛ ɲininka nin ko in a sera ka kɛ kɛcogo min na nka a y'a jira k'a fɔ k'an bɛ i k'a dɔn ayiwa sariya jamana kɔnɔ k'ale kɔni wulila ni ka taa tribunal commune 6nan na ka taa ɲɛfɔli kɛ i k'a dɔn procureur ye k'u ye kunnafoni minnu kɔni sɔrɔ kunnafonidi b'a ka kuma na k'o ye k'a fɔ ko maa 4 kɔni olu mɛnna k'olu datugu ka ban ayiwa ko sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ senna sabu garde in yɛrɛ ka ko ayiwa yarɔ finitigi n'o ka ko bɛ ɲɛnabɔ kiriko binakun k'a fɔ a ka ɲɛmaw ayiwa olu de ka se ka yamaruyaw di walima ɲɛmaw sɛbɛnko dɔw kɔni bɛ ɲɛnabɔ sanfɛsow la fɔlɔ ayiwa yanni ale ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka ɲɛnabɔ nka Bakari Jalo kɔni y'a jira k'a fɔ wale min n'a kɛlen filɛ nin ye ale t'a dɔn wale in kɛra kun min na wa hali sini ale b'a la k'i yɛrɛ ɲininka nin ko in kɛra kɛcogo min na fɛn min kɔni ye Bakari Jalo ye a ko kuma wɛrɛ t'ale fɛ k'ale bɛ jamana sariya kɔ o kɔnɔ k'ale kɔni b'a fɛ ka faamuyali de kɛ nin ko in kɛra ka da kun min kan ale yɛrɛ ka se k'a kun dɔn sabu fo ka n'a bila bi la ale t'a dɔn nin kɛra kun min na o kɔnɔ ko tribunal mɔɔw olu ma n'a bila da min na ale bɛ olu nɔfɛ ka ɲininkali kelen b'ale bolo nin kɛra kun o kun na k'a t'a kun dɔn Dirisa Togo la an y'a bɔ le challenger la le challenger ni y'ale bila ne bi sɛbɛn da n'o ye Sirɛni Sirɛni aw k'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ni aw min ye tiɲɛ la deuxième arrondissement nin ko min kɛra ye a ye maa caman gwa i kama na a ye maa caman bila kelenna kuma la a ye maa caman bila aw k'a dɔn n'olu kɔni ye olu ka taa k'u nun cɛ u y'u bolo don ɲɛ la ni k'u ɲɛ bɔ a kɛra dabali banko ye min ye commissaire kɔrɔ min bɛ yen ni ale bɛ deuxième arrondissement na Bamakɔ Mariamu Dunbiya i k'a dɔn ko u y'ale minɛ ka taa n'a ye kan 1 na i k'a dɔn a minɛli tɛ dɔwɛrɛ ye min ye a k'a dɔn dossier dɔ bɛ yen accident de circulation dɔ kɛra min ye o kɛra kasaraba ye an ka wolomasiri tabaa dɔ ma n'o i k'a dɔn polisi dɔ ye o polisi i k'a dɔn k'a kɛra gɛlɛyaba ye ni politikɛ ma dɛ min ye a k'a dɔn k'a laban politikɛ in yɛrɛ o k'a dɔn u ye a minɛ a sen de tigɛ wa yalima a bolo de tigɛra wa min kɛra jalaki kun ta an bɛ ka ninnu maa kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ u y'o a k'a dɔn chauffeur mauritanien u y'a minɛ ka taa n'a ye min ye k'a bila kaso la a k'a dɔn a bɛ kaso la waati min na jaja a k'a dɔn a mauritanien tɔɲɔgɔn min ye a k'a dɔn olu ma dɔwɛrɛ kɛ olu taara ka taa a k'a dɔn dibidibini dibi la ni ka 5,000,000 ta ka di ni muso in ma commissaire muso in ma ale fana o minɛ dɔrɔn ka mauritanien bila ayiwa bisimila maliden kɔni bɛ Mali labila ni affaire bisimila Yusu Andon min ye cɛ yɛrɛ la a waati min na nin ko kɛra sa min ye aw k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw nana kɛ min ye procureur tribunal la commune 3 min ye o ko in na gɛlɛya kosɔn min ye polisiw ka ɲɛmaaso min ye aw k'a dɔn olu kɔni ye rapport nin lajɛ min ye aw k'a dɔn k'a lajɛ min ye k'a bila aw k'a dɔn kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan kiiritigɛlamɔgɔw olu kɔni ye olu yan'u k'a di kiiritigɛlamɔgɔw ma olu kɔni y'a gɛn ka bɔ aw k'a dɔn min ye
a ka poste la no c'est Jamaron Ismail bismillah katla min ye k'a dulon a dulonnen kɔ kiritigilamaw olu kɔni aw k'a dɔn bina ka bi u ye i k'a dɔn awa min ye muso in a bɛ bolola bi aw k'a dɔn a bɛ kiritigilamaw ka bolo kan wa min ye a jɔyɔrɔ kɔni o donna ngalama la n'o bɔra ye aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye u b'a bila ka taa kiritigilamaw ka bolo kan a bɛ komi maa dɔ bɛ yen min ye Yamadu Gumane ale fana aw k'a dɔn ale bilara Kucala o procureur ka bolo kan min ye sergent stagiaire polisi mi aw k'a dɔn n'a kun ɲin bɛ barakaji dɔ la o ti dɔwɛrɛ ka taa bin maaw kan min ye ministre de sécurité min bɛ protection civile ale kɔni aw k'a dɔn a ka wulikajɔ ka bon dɛ min ye aw k'a dɔn i kɛra polisi wo i kɛra maa wɛrɛ yo ni kɔni min n'ale bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye sariya ye min fɔ ani k'a dɔn i kan k'i ka baara bonya cogo min ani kan ka baara kɛ sariya jamana sariya kɔnɔ cogo min ani aw k'a dɔn ale ka baarakɛyɔrɔ sariya kɔnɔ n'i ye tɛmɛ o kan n'i kan ka taa kiri la i bɛ kiri ka tila k'i kiti. Mon colonel Major Daoud ale de ministre ye awɔ do dɛ polisiw ka ɲɛmaa de ye Sulemani ni i b'a fɛ ka kungo kɔnɔ jiri tigɛ n'i y'a daminɛ si la ko jiri tɔ n'u yɛrɛ ɲini ayiwa basi tɛ Ala k'an kunna diya amina nin sɛbɛn aden ni ale ka fasire an y'a bɔ sirɛni kɔnɔ la sirɛni an b'u fɔ dantɛ foli min na ne bɛ sɛbɛn dɔ jaso an k'a ma ko lɛnde pana an bɛ taa n jɔ i k'a dɔn sɛbɛn an bɛ taa n jɔ a ɲɛ seginna na Yusu i k'a dɔn hali ni basa m'a fa ɲɔgɔn bɔ n k'a fɔ hali ni ala kabako ayi foyi tɛ yen an ka tɛmɛ ni sɛbɛn ye ayi n b'a fɛ ka sɛbɛn min da n y'o de bila ayiwa ka dɔwɛrɛ ta an na fɛn in da lɛndepana in da lɛndepana ɲɛ segin na an bɛ taa n jɔ ye i k'a dɔn o tɛ dɔwɛrɛ ko fɔ fɛn min ye sugubulonba dɔ o bɛ na kɛ i k'a dɔn Dubayi an k'a ma ko Dubayi Expo i k'a dɔn 2020 in fɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ayiwa a kun bolo dara a mɛnna nka Covid-19 ko de nana don a la o fana o tɔgɔ kelen tora a la a bɛ i n'a fɔ balontan min tɛmɛna ɲinɛ fɔ 2020 tɔgɔ tora a la sa Euro do wa jumɛn de do fɛn Euro do na ko ye Expo 2020 i k'a dɔn tɔgɔ in tora la sabu ka d'a kan ayiwa a ko bɛɛ lajɛlen kun labɛnna yanni ka coronavirus ko na coronavirus ko nanen i k'a dɔn tɔgɔ in kɔni tora a la nka fɛn min kɔni ye coronavirus ko nɔgɔya a bɛ ka don a la ko sugubulonba in a bɛna sigi sen kan n'o ye exposition ba ye a bɛ n'a fɔ nin kɔni ye jɔ fiyɛ belebele a bɛna kɛ Dubayi jamana bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ taa jamana 192 olu bɛɛ lajɛlen kan ka ye a kɛnɛ kan Mali fana ma to kɔ anw ka seko n'an ka dɔnko ani an ka feerefɛn minnu bɛ yan ani maa minnu bɛ yan n'u hakili sɛbɛkɔrɔ joon bɛ n'u bɛ fɛn caman dilan anw fana anw ka yɔrɔ fana bɛ kɛ yen anw ka sugu guwa bɛ kɛ yen ka taa lajɛ n'an ka ma ko pavillon ayiwa fɛn min jɛma ye an fana ka seko n'an ka dɔnko ka t'o jiraja an k'o feerefɛnw na ani fɛn min ye dilanlifɛn minnu bɛ an fɛ yan o fana minisiri fana a ma to kɔ minisiri min n'a ɲɛsin bɛ an ka jagoko ka taa se usine ko ma fɛn min ye o minisiri ye Mohamed Ould Mahamudu ayiwa a yɛrɛ ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛfɔli caman kɛ fɛn min utukalo a yɛrɛ wulila ka taa Dubayi ka taa ko bɛɛ lajɛlen lajɛ ko bɛ danga min na fɛn min kɔni nin waati in yɛrɛ la i k'a dɔn kabi septembre kalo tile 28 a yɛrɛ bɛ Dubayi ka taa ko labɛn waasa anw jɔsen bɛ se ka ngolo fa ye cogo min kosɛbɛ n'i y'a lajɛ sugubulon yɛrɛ bɛna dayɛlɛ ko octobre kalo tile fɔlɔ k'o tɛ sini de octobre kalo tile fɔlɔ ka taa se mars kalo tile 31 ma nin sugubulon belebeleba in bɛna ayiwa dayɛlɛ a bɛna kɛ ɲɔgɔn bɛ ba ye jamana 192 de bɛna ye a kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ taa n'i ka jagofɛnw ye ani ka jamana i k'a dɔn a bɛ baara minnu kɛ i k'a dɔn sɔrɔ a taabolo fɛ min kɔni b'a to ayiwa baara ɲɔgɔnw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nanzara ko ma ko partenariat o ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min anw fana ka feerefɛn caman o bɛ se ka jira diɲɛma na cogo min na waasa caman fara an ka sɔrɔ fana kan minisiri kɔni a n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛ wuli ka jɔ la fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ min b'a to ayiwa nin koba in ayiwa Mali sen bɛ se ka don a la cogo min na an bɛ se ka nafaba sɔrɔ a la cogo min Yusu san o san nin sugubulon a bɛ sigi sen kan n'u k'a ma ayiwa jɛkulu m'a sigi sen kan o de ye i k'a dɔn k'i ɲininka ayiwa fɛn min ye exposition universelle awɔ o de don o kumana n'i y'a lajɛ ayiwa caman kɛra Mali sen nɔ o la sabu Siniwaw fɛ Shanghai u ka dugu dɔ bɛ ko Shanghai san 2010 a kɛra yen nɔ an sen yera o la san 2015 Milan Italikaw fɛ an sen yera o la Aichi Japonkaw fɛ san 2005 an sen yera o la Hanovre Allemagne san 2000 an sen yera o la fɛn min kɔni ye i ka dɔn Expo 2020 min filɛ nin ye ayiwa ni a bɛna kɛ Dubayi sini yɛrɛ a bɛ daminɛ ka taa bila mars kalo tile 31 la fɛn min kɔni ye Mali fana sen bɛna don na minisiri kɔni bɛ wulikajɔ
bɛɛ lajɛlen la fɛn b'a to an ka jagokɛlaw ani senkɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ni kɛnɛ kan fɛn min chambre de commerce d'industrie du Mali n'a bɛ jagokɛlaw ka ɲɛmaayaso ko fɔ o ɲɛmaa o fana bɛ wuli ka jɔ la a n'a ye wele da kɛ jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ k'i sen don nin ko in na nin sugubulonba in an bɛ se ka nin jɔnjɔ ta cogo min na nin sugubulonba in diɲɛmaa k'a dɔn fana ko feerefɛnw bɛ an fɛ yan ko fɛn bɛ anw fana fɛ yan i k'a dɔn diɲɛ yɛrɛ jago fana na ayiwa an de kɔma ye ayiwa k'o fana ka se ka dɔn o bɛ sɔrɔ n'a ɲɔgɔnna sugubaw fɛ o fana fɛn min Dubai Expo 2020 a baaraw bɛ daminɛ sini ka taa bila mars kalo tile 31 la minisiri kɔni bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ an bɛ se ka kunnawoloba sɔrɔ nin kɛnɛ in kan cogo min na Mohamed Ould Mahamudu nin kun ye sɛbɛn ye an y'a bɔ l'indépendant kɔ Masire Jɔpo ale ka sɛbɛn ye nin ye anon awa k'a dɔn min ye sira min bɛ yen n'a bɛ taa Bangɔni na Jalakɔrɔji Safo fo ka taa se Nɔnzɔnbugu ma n'i bɔra la i k'a dɔn a sira bɛ taa Senegali a sira bɛ taa Moritani min ye nin siraba in ye awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni dusuma kasi bɛ nin ma kofɔlen ninnu na bi Bangɔni Jalakɔrɔji Safo Nɔnzɔnbugu o ti dɔwɛrɛ awa k'a dɔn ka siraba olu kɔni bɛ kulela don o don o siraba in ka dilan a dɔ de ni hakili b'a la Amadu Tumani Ture awa k'a dɔn ale wuli ka jɔ kɛ min ya kalika kun don k'a na nin sira in dagoye min ya a ma mɛn awa k'a dɔn fanga ja sɔrɔ Amadu la nka min ye Ibrahim Boubacar Keita nalen o fana layidu ta sa 7 min ye Ibrahim Boubacar Keita i k'a dɔn ninnu bɛ kulela bi hali bi min ye aw k'a dɔn a jɛkulu minnu bɛ yen denmisɛn fara maakɔrɔba kan olu kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi fo k'a lajɛ aw k'a dɔn olu ka sira a bɛ se ka dilan cogo min na n'o tɛ sira in a k'a dɔn a kɛn bɛ maafa yɔrɔ ye mɔbiliw bɛ tile aw k'a dɔn ka tiɲɛ sira la min ye mɔbiliw bɛ tile ka sira fara mototigiw olu bɛ tile ka bin sira in kan min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu bɛ wele bila maa jumɛn ma transition maaw u k'a lajɛ min ka dɛmɛ don olu ma seerew sɔrɔ la minnu y'a jira k'a fɔ ko nin sira in dilanbaliya k'a bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn awɔ min ye ka dangari awɔ min ye sigida maaw a da bɛ tɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ fɛ olu ka sɔrɔ la min ye tiɲɛ yɛrɛ la maa dɔ bɛ yen n'o bɛ transfert d'argent kɛ awɔ k'a dɔn min ye yɔrɔ Safo o mairie kɛrɛfɛ n'o ye Napo ye o kɔni y'a jira k'a fɔ nin sira min filɛ nin ye ko nin sira in ko awɔ k'a dɔn sira min don a bɛ bɔ ka taa awɔ jamana 2 la ko jamana saba Senegal Mauritanie wana jara bɛ bɔ ni Laginɛ fana sira fɛ anon ko sira min filɛ nin ye ko sɔrɔ sira don koyi min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko tile kɔnɔ aw k'a dɔn mɔbili min bɛ tɛmɛ camion min bɛ tɛmɛ k'o de ka ca k'o b'a jira k'a fɔ ko nin sira ye k'a jɔyɔrɔ ka bon koyi Madame Dramé Fanta Maïga ale fana aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale sigibaa ka saki kan min falen don kɔngɔnburu la ɲɛdɔ ala ni gɛlɛya fɛ a ma sira sɔrɔ k'ale kɔni bɛ ka wo in baden fɔ k'a lajɛ ni sira in ma dilan a ko a laban aw k'a dɔn ko olu kɔni na dugu in bila dɛ olu na sira ninnu bila olu n'u sigiyɔrɔ bila ala k'an kunna ja ni siraba dilanko fɔra a bɛ hakili jigin Mamadu Nama Keita la non n'ale siraba fɛn fɔ siraba ko la farafinna parmi les 5 ingénieurs les plus puissants siraba dilanna Mamadu Nama Keita b'a la bisimila an k'a fɔ nin kɛnɛ in kan ayiwa Yusu i ka dɔn k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn a bɛ n'a fɔ sɛbɛn ko a nɔgɔyamɛ sa nka yanni an ka bɔ kunnafoni damadɔ bi yan an n'o da lemanaw tulo kan nin ye den tunu ko sɛbɛn ye ayiwa maa min don npogotigi fitinin don u k'a ma ko Fatumata n'a bɛ wele ko Kona k'a tununa kabi kunungo septembre kalo tile 29 a kɛra Kalabankura ACI la ayiwa ani Febek Manje u b'a fɔ yɔrɔ ma ko Waraba 3 o kɛrɛfɛla la a kɔni tununa n y'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ k'an filɛ teli la sisan olu ɲɛ bɛ ja in na ayiwa ko ni maa min kɛra den lakodɔn fɛn ye walima k'a ye walima ka kibaruya mɛn a kan i ka telefɔni ci 77 75 01 56 walima i ka nɛgɛjuru ci renouveau la 20 80 08 et 08 ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ Yusu nin ye kunnafoni a ka di kosɛbɛ sabu ka da fɛn min match amical Badiyandola 10 i ka dɔn groupe renouveau ani Serifula u b'u kɔ da ɲɔgɔn na sibiri ayiwa octobre kalo tile 2021 16h waati Misabugu ya mɛ Musa fɔ ma minɛ ne bɛ infré minɛ infré mi tagli da ɲɛ Kamara dun Kamara m'o to kaba bolo i b'o to Kamara m'o to kaba bolo ne sani Kulubali n bɛ plaisir bila o la ala an kɛ Musa fɔ ma n dribble fo k'i kɔnɔ moi dribble fo Papu fo i dira ka n'i ta ka taa Papu bɛ kɛ nefu ye Usman Serema dɛ fo kana ta ka taa an ka Papu bɛ kɛ nefu ye Papu jumɛn an ka Papu kɛ ko Papu awɔ plaisir do
plaisir. Eko ande plaisir ke el gaucher. Joni entraîneur. Entraîneur wa. Ne connais entraîneur ka adjoint. Ay joni entraîneur. Marusuba. Foma gwene. Foma. Défaite qui a quoi. Foma staff technique. Ata ka rupo ba gwe. Foma de entraîneur. Ne foma ka adjoint. Foma entraîneur. Ne de adjoint. Ne te jouer. Muna? Mais défaite ou défaite quand na ka entraîneur. Non, ay josa. Abura ni stratégie croix de ça. Na anga no stratégie be fo ya radio la na yo fo. Serif la mo be somi. Ni mama be Musa Fomba do servula la. Ko na jura sini dribbler wafla Foma e plan do bo aya jira na sokmo de na ando fo be stratégie tactique nouvelle stratégie abana tactique technique ko tugodi o bana sibiri ni bade andula tambaye ikaro sherifula an groupe renouveau ni nyanje avec musabuga ne ke tan woro wati am dugo ke kala ko do jirana ni bela jere bi tloni yele ko fo aywa abi kanu ko fo abi mo do nyana ko fo aywa farko nyana je o ye ko nyuma mbay jango kuna fondilo ni nyanje yusu do be rebulu yego jabate an refa no mi la likanga ne ke kale bi an supporter numéro 1 bismillah ni tununi sebe seba Abdoulaye Wan ni Abdoulaye Wan dedu ni Ishamila a shibita santa ani durula o ka bora kabini jumado sokono septembre do tlemga ni nani o ka masigi so alibi o mi bako jigorni cikani jafa kuli o ka yoro la ni mami denyi sa de ngoni abuguna tika fleni o ibsika weleli ke 76 37 58 00 yelma bi weleli ke 73 19 72 63 wani yo ka kube ni soja ko sebe aywa mi mamru konda abe ka naje ni zangaina ka dukono yirma jo anaka dimba moshike ka foka amenya anga chokoroba anga fokai ka mi kai gouverneur mi awkado Musa Balasumare anga foka wole mando bismillah katidwanna Marseille Paris Saint-Germain au supporter numéro 1 Malikona uma flado supporter bafla bismillah oye fode kone ani fama gan damble tribunal de commerce la bismillah ende sani nous Paris Saint-Germain supporter wede aywa bashi ende sani bismillah ko représentant ndo ya ambu fo dande foli mina yusu kuna fona bale ko fe femi an kanu bawye ameta bamako kura cordo mali ameta cordo mako kura cordo mali ameta cordo mali la adama tungora be anaka barakela ku fo ku wala nyimando ka cordo mali barakela bela jele fo ane bamako kura ka bela jele fo adama tungora ale togola pharmacie de l'avenir ikado zernina anga foli buye ka foli ke pharmacie Kairae aywa 759 dondala ani boulangerie pâtisserie Morokadi amba barakela bela jelum fo e chene muso demsene makoroba ko dande foli mina sako oldin ambu fo jango mouvement jamana kanu ambu fo ko wala nyimando kaseka maldon tindo nywana ni farkolo nyana je ani fem ngoni demesia bela jele ngoni nye beni kelea ka sabati moni nywanje mouvement jamana kanu Mohamed sako oldin Ousmane Konama anga foli be nunu bela jele nye dande foli mina amata buguni amara jagite be petro jigiseme ami foli ke alela na baraka nyombe ale PDG katase ya siribe ma entreprise ya siribe buguni masabla kura anga foli be nunu bela jele nye ambaraka nywa radio minu manga bara monobo malikono ambu bela jele fo dande foli mina ikado min to fra min to ma fanga foli be MC Jara Sembe ola arajele fo amta yuwaru aba maiga be ale fona be radio solai amba fo dande foli mina na mura amina kuchala maram jawra bindu kulubala anga musukoroba do na de una modeu ambe foli ku bela jele la fo ya fo kuchala Mohamed Bamba ale informaticien kabula kuchala anga foli baye ambe afo ikaro dande foli mina Herman Sangare amba le fo Jacob Tila ka Jibi e Jalo fo ka Muruba fo aywa ka nyeshi ikado abarakela bela jilema bada foli ambo kula amta ka ena commandant Lassana Tambaketa be anga foli baye ka se ikado Elmedima aywa dande foli mina na le sebe ka feminye ka barakela bela jile fo no bora amba kunche ni centre d'études stratégiques amanyema ikado général de brigade stratégique moro SDB amba fo ka na baraka nyom bela jile fo bada foli yusutra
Banu Magaji Bernard Tapi badabada kɛmɛso an k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa Jelibugu la Jelibugu mairie la monsieur le maire fɛn min Fode Mamadu Konatɛ ayiwa n'a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ ani Jelibugu mairie baarakɛla bɛɛ u bi sɔn a na don o don k'a lajɛ nin waati fana na u sigilen bɛ télévision ni i ka dɔn radio kɔrɔ ni ka renouveau ni ka sɛbɛkɔrɔ lamɛn Fode Mamadu Konatɛ a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na waati a bɛ ni ka kuru nka an tɛ wuli abadan n'an ma handicapé ka coordinateur o kan ka fo min bɛ Kati n'o ye Mala Jalo ye a bɛ baara sugu bɛɛ lajɛlen Kati lujuratɔw la wa i b'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen a b'u na min kɛra a b'a bila internet kan walasa lujuratɔw u kana maloya u ka bana la u k'a dɔn k'a fɔ awa min ye Ala ka lajarabi don n'a kɛr'i i k'a ta ni Ala ye nka i k'i n'i yɛrɛ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye wa k'u fara ɲɔgɔn kan Mala Jalo an b'a fo Kati ka dan tɛ foli min na i ka kuma jaabi nana han Maramu Kɔnɛ a ko k'i ka fara ka kɔkɛ la ne de ye Bamu ka kɔkɛ ye jɔnni ka kɔkɛ Bamu kelen da ye ne ye ne yɛrɛ kelen da ye Bamu ye a banna Maramu Kɔnɛ kuma banna kuma datugura an ka bɔ